الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا هو الحي القيوم والخاتم لما سبق أصل الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجينا بها من الطعن والطاعون يا من أمره بين الكاف والنون برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون والمستمعات. بل من لم يبغى سلامة شمانا مسلمون على قفولنا كهنا كبر كبرهم على ما هي ركر النووي على كان نوصون على كان أوصى لبا منيما على ما أدير النوما سلامة بركة وشني على كون نويا أني على كان كافر بوان كولا لكن هرمكسو اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. Sasa ambe hijira deka dongo anya damne ka dofo awye chumi angawma alakira sallallahu alayhi wa sallam ani sayyidina Abubakar aye sahabaw yamaru ni alaka yamaru kai u kabo yorla duro dugo minutu ka bato soro ka ke ajula u kata yorla be fere ko bato ke yorami nyow fo aw yengo hijira yere koroy kabo yorla ite ala bato soro ka ke yorami kata yorla be fere ma yorami kabo yorla ala kuta kelembe ki la kori ite sega bali ka wuli ka taa yɔrɔ la hali n'a sɔrɔ n'i bɛ taa ala kuta i ɲɛ la a kelen tɛ k'i la kori kɔni n'i bɛ so kɔnɔ ala kuta de bɛ yen i bɛ du dɔ kɔnɔ luwanse la ala kuta bɛ yen a ka cɛ dun ye luwanse de ye i bɛ bɔ ka taa yɔrɔ la ala kuta tɛ yɔrɔ min parce que bamakɔ n'a ka bonya n'i y'a lajɛ i bɛ taa maa dɔw sɔrɔ olu ka du bɛ yen u t'a di maa si ma fo maa ye silamɛ dafalen ye u tɛ jɛ n'a ye fiyewu ala kuta la ka don u ka so kɔnɔ o mɔgɔw bɛ yen. Ni mana tiɲɛ o ka tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ ala jɔn ɲuman kelen kelenw bɛ yen o tɛ ban fiyewu wari bɛ dɔw fili u ta ala ma k'u fili u ta sira ma k'u ka hɔrɔnya tilaw la dɔw bɛ yen wari ma olu fili ala ma a ma olu ka hɔrɔnya tila u la o tuma hijira yɛrɛ kɔrɔ de y'o ye n'i bɛ lahala ka lahala min man ɲi k'o bila ka taa lahala ta lahala min ka ɲi ka tɛmɛ lahala dɔ kan. An ko ma alakira sallallahu alaihi wa sallam ani sayyidina Abubakar o bɔra Makka ni dɔ f'i ye o la magangaw ye ɲaamɛ 100 labila ni maa sera ka alakira lase u ma a ɲɛnama fara a su kan an y'a f'i ye n ko kafirikɛ dɔ bɛ yen sayyidina Abubakar y'o ta k'o sara a bɛ sira yir'u la n'o ye Abdullahi ibn Urayqit ye kafiri don nka sa a ka hɔrɔnya o m'a to a ka layidu tiɲɛ wari kosɔn layidu silamɛkɛ i bɛ layidu min n'o bi ka bonya min n'o bi ka kana tiɲɛ wari kosɔn Sayyidina Abubakar ni ala kɛra u dɔnna Gharu Thawri kɔnɔ u ye su 3 kɛ yen Sayyidina Abubakar denkɛ Abdullahi min a don Abdullahi ye denmisɛnnin ye a bɛna ala kɛra fɛ yen ani Sayyidina Abubakar sigara fitiri magwɛn tuma kibaruya min mana kɛ mankankaw bolo a b'o ɲɛf'u ye dugutila fɛ a bɛ segin ka taa don Maka Sayyidina Abubakar ka jɔnkɛ bɛ ko Amir ibn Fuhaira o tun bɛ saga gɛn Sayyidina Abubakar ye a bɛ taa sagaw yaala n'a ye sagaw la yaala sagaw mana dumuni kɛ ani baw mana dumuni kɛ an'u bɛ tɛmɛ kuluwo da la
nono min be soro bawo ni sagaw la bo birika duma bo mi Abdullah ibn Urayqit oye o de bina sira yirula kafiri do mama ga silamaya don shu sabat da fale ani nyame saban na na nyame flay na shu sabat ko fe ale Amir ibn Fuhaira me sidna Abubakar ka jonge ani alakira sallallahu alaihi wasallam ani sidna Abubakar mu'nani ويسرمن النتمة قديدي يدويه قصة بدو بيه بحديث كتابه لا وقصة يجمعيه باوكو قصة معبد معبد مسودو أدين تو يكو معبد مسودو ينتو يكو آتكا بنت خالد الخزاعية مسودو يني خزاعية قبيلة دو بيه مغانغو فيكو خزاعية مسودو يني قبيلة معي kirani Sayyidina Abubakar ni nyame dajuru minan ni jonge mimbe Sayyidina Abubakar ko fe no aka Fuhaira Amiru ye umugos nani najigi musuga werala ado ache no ya Abu Ma'badi o bole no ri saw tale me ngoro o jigine minge uye nono nyini muso yimbulo wal masugo nubo sa muso yimfe o ya soro nono te sugo te duminin te foi masoro muso yoro ala kara yi jo sallallahu alaihi wasallam ayito ka bamso fasando jolenye tilise ngerena bamso yi khallafaha li jahadu anil ghanami baganto tara duminin yerla desa koso amasikata baganto nafe afasalendo akorolendo toshitala fas'alaha ala kiraye Ma'badi no ya atika ya yininga ako hal biha min laban akika bamso min flo ko la nono tala wa faqalat busuko ala kirama ako hiya ajhadu min dhalika ako nono ko kontoy ako senya min benna desa min bala desele meka nono sura alama faqala ala kiraye kan do musayyima sallallahu alaihi wasallam ako atazanina li an ahlubaha akwai be jiyam manga ika bamzo imbiriwa akira muso yana ko ala kira be ka yele bona de kala ka be ki sabe fo nimbe ka ale tukoro ko ya min halisa faqalat muso kan do ko na ambe jema bi abi anta wa ummi ambe jema ni ede mfani mbay ini ra'aita bi halaban fa ahluha akon ni noro min surala abiri ko boala atari ifari bamso korle ndale ngoro kano joala kala nyagundle o afle ni no musura lo boala orabe ala kala ko elete birli kunandia yaro sagabe biri fleni minna wal makuna minna babe biri kunan minna hal mishim biri kunan minna berete abedi ni hage min sorla be abda el maflimba do kono kila kele ka fo musoyi ko aka birli kunan dama atara filingo filene takana di ala kirama sallallahu alaihi wasallam akila ko kirabe ki nyagar la bo alela ale fede bi nyagar la bo kala ale fede tari iduru filingo file atari iduru de koro kano di ala kirama ko ni min sura ala ko bo ala ala kira yisigi aye bashin salo le fadarrat wada'a bi ina'in yushbi'u al-jama'a bashin salole bashin tora ka bo muso sigilembe ki kodo ala kira ki kira da to ki nyengere ga alaje ko ndimina min sura ala muso be bala muma kira kele ka bashin salo shin tora ka bo doni shin numbe turu duguma afara nono la flembay ala kira ya biri ka fa nono la aya di Sayyidina Bakar ma o yimi aya di Amir ibn Fuhaira ma o yami ayadi Abdullah ibn Urayqit ma oyami o bekkelon ki kira yare ya mina kasga dala kimi ni ni mbarakele shariatu fe ma minum be nu be ko laje kira ka barama fayda do be ni ngono nanyo fie Sayyidina Abubakar islamay ala kira sono ki mi anye Amir ibn Fuhaira
sena morga sena bagara jonge o islamai ala kira sono ki maye abdullah ibn uray kito e kafiriye kira sono ka dono mi anye umaddo ka kumina ngono ka minde ni dabri fle na ka min chugo mi o ya de kafiri ka fena mai dabri ala ka mi o fena ga minin ko ala kira so la ke mi otuma ko sherati ku fe fejjena ma beka sanu fejjena ma adama demba la leba la ulu bala adaji ka sanu awoshiji ka sanu annunji ka sanu fɛn o fɛn n'a bɛ bɔ fɛn ɲɛnama la o tuma kafiri k'a fɔ kafiri min ji la ne tɛ min a ji filen na fo n'a y'a sɔrɔ a ye dulɔ bɔ a da la yɔrɔ min a ye ji filen sigi a da la dulɔ tɔ b'a da la o la sariyatigiw bɛ kuma o de kan n'o tɛ n'o tɛ a saniyalen foyi t'a la a mana i da don ji la i bɛ a ji tɔ i b'a min a ji filen i b'i min a la ala kɛra a ye nin kɛ ka nin ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ a bɛ bɛn foyi to o la tuma min ni bɛɛ minna tuma min kira de y'i min nɔnɔ la bɛɛ kɔfɛ yadɔ dɔ na bɔ filen fa nɔnɔ la a tilara to ka ba biri ka filen fa a ko bɛɛ ma k'u ka segin a kan ka dɔ min u y'o min tun bɛɛ falen a ye ba biri ka filen fa k'a di muso ma o ko muso ma ɔ i na nin bila i cɛ ni denmisɛnninw ɲɛ ala kɛra sira minɛ u ye sira minɛ ka taa kira bɔra ka taa dɔrɔn muso cɛ nana n'o ye abu ma'abadi ye o ka sagaw b'a ɲɛ ka na sagaw fasalenba a bɛ k'o gɛngɛn a ɲɛ ka na tuma min na ni muso cɛ ye to ka filen falen ye nɔnɔ la lɛfɛ dabirilen b'o da la bagan nɔnɔma t'ale fɛ yen cɛ kabakoyara a ko a muso ma ko ya umma ma'abadi ma hadha a ko umma ma'abadi a ko nin ye jumɛn ye muso ye kan d'a ma innahu marra bina rajulun mubarakun min halihi kaza wa kaza فقال سفيه فوصفته بأحسن الأوصاف فقال هذا والله صاحب قريش لو رأيته لاتبعته akwai nonon ya jime a ya muso yin ga muso ko ciyaro da tabanaya ce barka mado alhala beta yo fo minge ce ko muso ma hal sako ce mangutu fonye muso tora abeka halakara mangutu fo yo mangutu la nyuma minundo ce muso be ko fo a ce abito ka halakara mangutu nyuma fo ce ikando ko kuma blata iflega ce min fo wallahi quraishu ye nyame kemela bla ko ce min yini o de ni ne kunya soro na tukako muso ko ka tukako wa kibita no fede ni kun y'a sɔrɔ a tɛ k'i bɛ taa nɔfɛ a tila bɛna kabako dɔ de fɔ aw ye sa ala kɛra bolo magali min kɛra bamuso fasa in sin na ni bamuso ye nɔnɔ bɔ wa baqiyati hadhihi sha ni bamuso fasa in do tora muso in n'a cɛ bolo u b'a biri sɔgɔma u b'a biri wula ila khilafati umar ibn khattab tuhulabu sabahan wa masaan kira taara madina sigi kɛ ka santan kɛ bamuso in bɛ yen wololi kɔni tɔgɔ t'a la o a sin falen bɛ tuma bɛɛ kira bolo magali min kɛra sin na u bɛ ka nɔnɔ bɔ a la u b'a biri sɔgɔma k'a biri wula fɛ n'a biri lɛri sera n'u m'a biri sin bɛ fa bɛ kasi kira ye a ka santan kɛ madinɛ ba in bɛ biri sayidina bakari kana sigi ala kira kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam ka kɛ khalifa ye o khalifa ya kɛra ni sahaba bɛɛ ka jɛ ye ni ala kɛra ka yamarukan dili ye ka sayidina bakari bila ala kɛra nɔrɔ kira de y'a yira sani k'a to a ka kɛ ala kɛra a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a selila maa fila dɔrɔn de kɔfɛ adamaden fila a selila o de kɔfɛ ni i bɛ malikɛ fara a kan o tuma maa bɛ kɛ saba ye sayidina jibril a selila o kɔfɛ gharu hirayi kɔnɔ jabal nuri kulu yala kuluwo ye fila ye kira donna minnu kɔnɔ silamɛya da n'a sɔrɔ kuluwo min kɔnɔ u b'a fɔ ko gharu hirayi o bɛ kulu min na o tɔgɔ ye ko jabal nur o jabal nuri kulu k'ala kira to yen
silamaya bina madomi sungalo tile tani wolon vlag ntane wadwa tile tuma sayyidina jibril jigina ya awele aya ko fle ka nya fla mamma ka kara fla mamma ayi kungolo ko ta sesi duloni me sanfe chesikele message ka asende duguma sende duguma chesende duguma jurusi lende sesi la ko ya chejigina ni la ilaha illa allah muhammadur rasulullah foloye kajigini qur'an aya foloye bismillahir rahmanir rahim iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min 'alaqin iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalami 'allama al insana ma lam ya'lam ayni fatma minaka tla che ajigina ay sega du ko goshi jismale mbora jijele wala ay selita kulu ngono che selita ko ala kara selita ala kara selita che arakan flasel ni ala kara ni ngara seli folo malika de yo kenai sayyidina jibril selim mi ngana ala kara wotte benengo farla sel duru dile ala kirama sana yelen shu selifana lansara fitiri safo soma o dira ala kirama domi a jigina shufe o don selifana leri sera yaro selifana leri be damne zawal ye jumaye ni tile yele bana duron ka bokuna o tuma ni midi temena minti tanduru minti bisaba selifana sera o de zawali tile yele mana sayyidina bakar jibril nana anna la kira sikilen soro awa ko seli bila hon ka seli ba ka wuli farda seli duru min wajibi yarama ala fe suro aka damne na seli fana de la u ya seli leri folo la o leri folo be damne na ija midi dimi seli fana selo la na ija asri iner ay seli fana seli ni ala kira midi dimi don ma do ko iner atara 3 heures sera anana ay lansara selnay ala kala be sala ko fe atara klebina anana ay fitri selnay atara shaba de blemi méthode klebi fe ni klebina blema méthode klebi fe blema du wara mikro anana ay safo selnay atara fajiri kere kira yoro mikro saduku bora yoro mikro anana ay fajiri selina ala kirai atara oye parasel duru bane o du seje kirai sigi kama kono seli parasel ler koro la manola anana 3 heures tuma 3 heures ay seli parasel na ala kirai do vlanana atara lansara nana ay 5 heures anana ay lansara selna ay 5 heures atara kleb binay koro anana leer flama ke fitir lo ko ni kleb binan do ke seli annaseli ni ala kare fitir la atara sabaki blendu wora classique le mana fo 12 heures annasu 10 heures tuma kana safo selnay atara fajiri kene chira mana kene be ka je foka fam be je ya pasit mam anana asalla nay ka salamun bla klebe bo hijab min gono obliman kumbora tamam nay salamun bla sai yel makki insha Allah kirama aywa ko muhammad allah ta'ala farasil duru min dima ayem bla kana leri le folon sella leri min nasil fanala ani flanan sella leri min nasil le folon la nyela sel la sara sel leri minna fitiri la telefon la nyesa fo fitiri sel leri minna le folon la nyesa fo sel leri minna don folon la nyesa fajiri sel leri minna ani le flana nyesa sel fana sel leri minna no 3 heures le flana nyela la sara sel leri minna no 5 heures fitirita oba chugola kile fulana nye sapo selleri mina no 10 heures
kile filanan ta nye fajiri sellere no ye kene jelenye ako Allah ta'ala ko ku yere ka leri kelen yini ni ngono ko ta otuma alama leri kelen wajibi ya kiraka sallallahu alaihi wasallam ko ke uko wakati dawde masako wakati muhtar wakati sugandile silfana kata zawalla nitle yelmana kata wala fukata se 3 heures ma ni silfana selo fem ngono be wakati muhtari kabo 3 heures la fukata bla 5 heures la imana lansara selo fem ngono be wakati muhtar ka ta sabaki blendu wala fukata se 10 heures ma ni safo selo fem ngono o wakati muhtari fitir ta ko nitle bina do kaseli o wakati muhtari fajiri kata fajiri kele killa kana se tile boale man mana sele fana fajiri sele ofem ngono o to ko wakati muhtar de wakati mi sugandile na kako kono no temena ni ba sele do to ko darura wakati darura be mamimbe sele fana sele 3 heures temene ko 4 heures la o ko mako wakati darura mamimbe la sara sele 5 heures demi 6 heures ka ta tile bi masunya la o ye wakati darura yi bon ni tile bina selifana ta kɛra juru ye ni tile bina lansara kɛra juru ye parce que ni tile ma bin i bɛ se ka arakan 5 sɔrɔ ka sɔrɔ tile ma bin i ye selifana arakan 4 seli ka arakan 1 sɔrɔ lansara la i y'a u sɔrɔ o lɛri kɔnɔ nka sa ka seli bila k'o wagati ma kɔnɔ dɔnnibagaw kuman'o kan maa min ci o ye i laban bɛna bila pewu fo ka lɛri bɔ darula ni darula na darula be luzura ma fɛnw be denmisɛnya ye luzura ye fa o ye luzura ye sunɔgɔ o ye luzura ye kirin o ye luzura ye ninnu b'i la ko nin ma ko luzura kɔnɔ ni luzura kɔrɔ tara ka bɔ i kan i bɛ lɛri seli a lɛri la ni alakira seli la maa 2 de kɔfɛ adamaden na ni sabanan farala kan o ye malikɛ ye o ye Seydina Jibril ye o maa 3 a fɔlɔ Seydina Abubakari a selila o kɔfɛ a bɛ seli a kɔfɛ don min nka sa Seydina Abdurahman bin Awf ka ta kɔnɔw ɲɛ a selila Abdurahman bin Awf kɔfɛ nin don lɛri de sera ka sɔrɔ kira darulalen don a k'u ma k'u ka taa seli k'a bɛ na u taara u ye Abdurahman bila ka seli n'u ye o ye seli daminɛ kira nana ka sɔrɔ seli u bɛ seli la a nana far'u ka seli ma taa k'a da a selila nin kɔfɛ a ye Abdurahman bin Awf ka seli ye cogo min seli in ka ɲi cogo min parce que alimamu minnu bɛ seli ni mɔgɔw ye dɔw bɛ yen olu mana mɔgɔw ye ni maa cayara u bɛ seli kɛ k'a ɲa ni maaw tɛ yen a kelen ni seli kelen walima a kelen ni biyaw dɔrɔn a bɛ seli piripara kɛ o tɛ seli o ma ɲini o n'i bɛ seli kɔni kɛ seli kɛ k'a ɲa seli bɛɛ ye kelen ye ni seli lɛri sera dɔrɔn seli kɛ k'a ɲa seli kɛ k'a ɲa i ka seli kɛ k'a ɲa ni silamɛkɛ n'i bɛ seli kɛ k'a ɲa a ka ɲi dɔw b'a bɛɛ gosi ɲɔgɔn na miniti 2 kɔnɔ seli fana gosi ɲɔgɔn na miniti 2 silamɛw seli kɔni kɛ k'a ɲa maa k'i jɔ ka ŋaniya siri ka kibaru bila ka alifatiya kalan cogo ɲa sura min bɛ da o k'a janya fara surunya kan k'o kalan cogo ɲa urukuyi kɛ k'a ɲa ka usman layi fɔ k'o ɲa ka wuli k'i jɔ jɔli ka ɲa ka taa sujudu la sujudu ka ɲa sigili ka ɲa sujudu 2nan ka ɲa ala ka 4 ka bila n'i y'o kɛ miniti 2 3 kɔnɔ a ma ɲa o kɔni tɛ ɲa fiyewu a tɛ ɲa miniti 2 3 kɔni kɔnɔ fiyewu parce que kalan minnu bɛ yen kalan bɛ temps de ta adamaden i bɛ ka ninakili min kɛ ne bɛ ka kuma min kɛ fɛ sisan nin bɛ temps dɔ de ye a bɛ taa o temps min bɛ taa o bɛ ka bɔ i si la i bɛ fɛn fɛn kɛ i bɛ seli min kɛ wagati min kɔnɔ temps ta don a bɛ tigɛ ka bɔ i si la i ka fɛn kɛ min bɛ ka tigɛ ka bɔ i si la i ka taa sɔrɔ fɛn sina ka ɲɛ o bilalen min ɲɛ o de ka da ka di i ka baara kɛ baara min cɛ man ɲi a tigɛra ka bɔ i si la ka bɔ i taara sɔrɔ a ma minɛ Alahu Taala fɛ o ye nimisaba ye o man ɲi a selila Abdurahman bin Awf kɔfɛ min kɛ a ka seli jara ye ala kɛra ye duwawu kɛ dɔ ko duwawu min kɛra Seydina Abdurahman bin Awf ye k'i mana a ye wari sɔrɔ ko ala kɛra ye duwawu min k'a ye ko nin don k'a ye duwawu k'a ye seli ɲali la
wallahi islam ke ni be selli mo ye kanya mo yere be duwo kiyo hal ni ma fen fo mu'mini nyumon ite ma do fene be ni ko ki be selli ye kanya do fene be korti koro jeni metla sa ete mawde lajje almamin te ma lajje be ala de lajje maw mi sigi ala de yisigi be place min ala de adima ndeni ala o ka be wuli ka boy ma be maw sigi lento ma no mbi fe ki ta ka boy pew ite ka yi fiw tuma kana maw lajje ala de lajje masami yibla aka barake chugo nyani mawye sayyidina bakar ta ala ka fatu do fajiri sera ako ku ka seli amma kariya o bo yara sabo mamanga wulla ay manga ma wulla kana annane min ga sayyidina bakar bla ka selni mawye ka sayyidina bakar ka kuma ka mimma ka nga blale noro yoye sabo madina ke adama dinya ye koy na ko ngal adama dinya waso a cena an bulo ni adama dinya do na dinya la do be cien we dinya ke ala tade ala kara ya fucho be sabo ya ko de kuma min ala kara fatura sayyidina bakari bengara le de kan odo munum be o ka baya kai akasi ala kara no sallallahu alaihi wasallam ka dinata ka barake ala kara bara min dabna ale do faraka kira magan jamana o yo saniya ayi kunda kabina bokoka niyo ye tabuki nunni romeon kelele sayasira ala kirama ale nale ale nyeshi sana ko ke arabu do murtida foro arabu jamana yere ka sayyidina bakari nyeshi olu ba folo ko lu kele ka silamaya sigi akwabunya korokono arabu do ko ko ala kira fatura kutma ngasi an Allah hara koroma olu kunye dine ka ma de tay dine te ma tay dine ala de tay sayyidina bakari alde keleke ka silamaya sabati ka sigi ka ta noro maran jabana saniyale tuam ayi kunda romenga aturaka yoromen ne me rombulo aya boshula kelengele min kumbe farsi bulo aya boshula kelengele ale kalo samfla ni kalo woroke sedna bakari ga samfla ni kalo wayoke bamso minala kira ya biri abe bamso tigi mbulo ana chebulo dongodo ube kunan fala flem fala soma muso ye flem mindi ala kirama ni kira e birli ko kono de ale adabo nyagal labo kama o kira bulo here dongodo soma ubo fa bamuso fasay nono la wula uba fa bamuso fasay nono la oluka balo yerete de ubi nono fere mogo mantunde Sayyidina Bakari ka samfla ntla ka ban Sayyidina Umaru tlede o samfla te samfla nante fo ka ta se sallaba ma de bamuso en solla kasa ramo ala kira bole de umu ba badi fe kudai yoro surakata budu maliki almudlijij wana tibana mini kiranye aboru kofe aya sorogo jonga ya faye ko ali ma dowi jonga kele ko faye aboru kofe minge sidina bakari kofle kay sidina bakari kashira akwala ke bako ya rasulullah utina akuna namade ale ni fara mi goro limani adafalen be ala kirala ako kalla ku tsekana amma ala kira kote kalla utseka namma ningera komi don min nabila musa ni bani sirala kaw bora o beka firawna nyeboli ke unnas kum bajila baji bunye jugu boru ko fe musa ka mo kama inna la mudrakuna ko anga mo minum bora ngo kuna na koy nabila musa ya godu kalla aku makwana ko inna ma'i rabbi nimma ben fe sayahdini anga na kisira min fe wajibi da alabno yirana nabila ala kira fere inde fo sayyidina bakari ako kalla ko utsika kwana masami ko kanga bo masami yambla sira fo ite ko auna wada rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina bakari ko ako ala kira duwa ke bid'awati ni duwa kawnye ako alakon mu'min alama duwa nundo ko fasahati qawaim farasihi chebe surakata be nyame minka abe so minka so ke minka na be ku genai so ke sednani na churon duro du kulo ya sednani mine wa talaba al amana ay hakilla sigini ala kirafe fa qala ala kirakafa surakata kanduma aku a'lam an qad da'awtu ma alayya fad'u wali wa lakuma an arudda an-nasa ankuma wala adurrakuma
ako ayi kan do kala ko ne ya don aw de ne danga ninga so senna nin churuna du bogola kambo kambi kabni yan yara do mi che kayela sokoro so flega binim cho min gena woni ngoma diga gena folo nya don imana kelle sabu do dore aw de ndanga ka ala welenga atuma ayi ala welenye na ayi ala wele ninga so semblara mfere billahi da oma men mawla singa bo nyinima ne rete torota ka o segere ale o fominge fa waqafa ala kiran sayyidina bakari o yijo ale yalla ka sokoro kokura fanu na sunyula miri jigina la nyame kame ni mina ta ka dedda mfele ngo atigila mawma so senani e churo nge o sey ay dana ya ngo ga mina ante sey ka surafana ma ka tani ka surafana ala bina minda ma obambo surakata ko nin kele alla minke ni kira leru da ma le segide ko ale yere adon ko nin che min tato flani ni nga ko na ke balaw ye donula akodi mi da ke balaw ye donula nyo de fi chien te benina ngo ni yorola ala kira ko surakata ma ako baste ko mi ye leru duma ka bi mawla singa bongo nyari siga tora se man fene be leru dima nanye farisi mina dongodo kai sadaka bolla daga amba dima o bolo kana wai sanu ne kundo jaman tur lembala danta asongola o de kuma masaka bolo la ala kala tara magan madina sike santa farisi mamne sayyidina bakar nana aga santani sanflani kalo woroke farisi mamne o ya bara damne sayyidina moru sigile o ye qadisiya mine ne ni Saad bin Abi Waqqas o de be kala kuna o ye qadisiya mine tuma min ni Kaisar nabulla aka bulla nege o yo soro dana na ka hadis Saad bin Abi Waqqas ma Saad bin Abi Waqqas o don aye surakata wele surakata kumek jamaro don parce que ala kira ko de mado de iranina aya don ka fasila ya bina tanyefe alibe ka boliga do bodo de nyede ngasa alibe ka bommi o illa tike do ya bitami mo illa tike la bilibele aya do ala min fo ko islam ya bina dakeneka o beke ay laydu dinima aya do laydu be difena aya don ko wakati be dake o jamana be mina domi o ba soro ni be bolola asura masa ala kira wo de yira adun gerati azo surata e kala cha mange ani kira santain karo kele kera na tara minna anu yo ke nyon ve santan ale madu islamiyya la odonde wakati kera badri kele be ke duma asura madu islamiyya la folo shetani yere misali ki kale de kata fara kata kafiru no fe akal kafiru yana ko surata do ko fe surata na islamiyya ka keleke ala kira no fe ka sayyidina abubakar take ka yamama to mbeke kana sayyidina umaru deme ka kele damne ka be Saad bin Abi Waqqas ka kelela qadisiya kam mine o do we bolla ngeen daga dama ne kira ka kuma kayin mammi ni suraka da sigina ga bala kira o nafe yo nona kele minin te tile flani tile saba kuma ba adama den dale me dumin ne beke kira ani sayyidina bakari o natma jonge dola jonge imbe ka mati ke ka sagauge ko jonge makoyala nona bi bolowa jongo ko ne saga min jeroya saga kilentala no be biri ko saga girimbia akono talendo amaji folo odu madara nono bola ala kira ko aka saga yimne kana ay saga yimne anana nay ala kira saga yimbiri biri ko saba saga giri ubami kifa ababiri ubami kuifa shinya saba na yoto chebulo saga gena kele ko yeminge akone te mati ke makono ni volla mati ke ne te makono islamiyya donina akone kiye bangana doron maye kana makono do ala jonge do na islamiyya la mammi madina kaw be madina ta do ko ala kira bora wala na fo madina kaw ya ko ala kira bora mangoy ko mango be kanyini akara dungo so ma jona madina kaw be bo
o bɛ taa dugu kɔrɔ magan sira la o bɛ alakira makɔnɔ u bɛ to fo tile ganfɛ funteni ni tile bonyana funteni min mana bonya o b'u lase ka na don so kɔnɔ don o don u bɛ taa kira kunbɛn a tɛna nin don in alakira k'an kana don min madinakaw bɔra ka segin ka taa dugu ka so yahudiyakɛ dɔ yɛlɛla tindin kan yahudiyakɛ in a wulila ko madinakaw bɛ to ka bɔ k'u bɛ cɛ dɔ ɲini ko bɛɛ dudun i tɛ don n yɛrɛ ka yɛlɛ k'a la yɛlɛ cɛ in ye wa a yɛlɛ yɛlɛla k'i dɔ i kɔrɔ a y'i to ka alakira min sedina bakari kun bɔlen ye u jɛlen bɛ kungo kɔnɔ ka na a bɛ k'i ɲɛna i n'a fɔ sogo naani ji don yahudiyakɛ ma s'a yɛrɛ la a kulora dew a ko kaylata denw o ye aw kabila ni khazaraja ye ayiwa ko aw ka nin yɔrɔ filɛ nin ye a ka ɲinifɛn natɔ filɛ nin ye a kun bɔlen filɛ a natɔ filɛ ale ka kulokan madinakaw y'o mɛn min kɛ madinakaw bɔra université nana yahudiyakɛ jɔlen ma tintin kan bɛɛ ka kɛlɛminɛn b'i bolo u y'i to ka alakira ye u ye yahudiyakɛ jɔlen don u taara kunbɛn kira kunbɛn na nana jigin kaba misiri min bɛ yen sisan n'u b'a kaba misiri min n'i taara madinɛ a bɛ f'i ye i ka seli ta i ka taa arakan 2 seli bari alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min ye seli ta i ka so i wulila ka na kaba misiri la ka na arakan 2 seli a ko a bɛ komi i umura dafalen kɛ o baraji de bɛ d'i ma ni hijitalaw taara hiji la n'u sera madinɛ jurali minnu bɛ kɛ kaba misiri ba o la o de kosɔn a nana suratu tawbati kɔnɔ a ko lamasjidun usisa min awwali yawmin ahaqqu an taquba fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin a ko misiri min n'u y'a lasili bila ala ɲɛsiranya kan kabini don fɔlɔ min ni nana madinɛ a ka kan i k'i jɔ o misiri de kɔnɔ ka seli cɛw bɛ misiri in kɔnɔ olu b'a kanu k'u yɛrɛ saniya maa minnu b'u yɛrɛ saniya ka bɔ nɔgɔw ni sɔfɛw la Allahu ta'ala bɔ o tigilamaw fɛ tuma kira fana ye yɛrɛ saniya ka taa misiri in na a y'o kɛ sharti ye a ko man tatahhara maa min n'i yɛrɛ saniya fi baytihi i ka so thumma ata masjid Quba inna Quba misiri la fasalla fihi rak'atayn inna rakan 2 seli kana lahu ajru umra ako atigilama umra dafalen baraji de bɛ di atigilama ma mamini madina kaw ye kira kunbɛn n'a naji Quba yɔrɔ la a jiginna bani amrika amr ibn awf denw a ye su 22 kɛ ye ala kira bɔra Quba jumadon tile kɔrɔtalen juma y'a sɔrɔ bani salim denw fɛ yen a y'a seli ni maaw ye maa minnu b'a nɔfɛ o don cɛ jeli tun bɛ kira nɔfɛ n'u ye juma seli maa 100 tuma min n'a ye juma seli a y'o juma seli misiri min na o misirinin bɛ yen misiri dɔgɔmanin kun don sisan u ye misiri in ci k'a dilan k'a bonya dɔɔnin k'a fɛrɛ k'a moderniser ni maa minnu taara i bɛ taa seli a kɔnɔ tabarukan k'o kɛ barika ɲini ye bari alakira sallallahu alaihi wasallam a jiginna ye a selila ye kira selile misiri la ka tila a yɛlɛla ka ɲaamɛ kan juma seli bannen kɔ a y'i kunda madinɛ kan nin bɛɛ bɛ madinɛ dugu kɔnɔ bi nka n'i y'a lajɛ kaba misiri ni a ye juma seli yɔrɔ min ni y'i sigi ka ni kira yɛrɛ ka so kun jɔlen bɛ misiri bɛ yɔrɔ min na bi distance nin kun b'o ni ɲɔgɔn cɛ a nana kɛ sa kira bɛ ka don dugu kɔnɔ n'a nana tɛmɛ lansaruw ka du da min na a tɛmɛntɔ du musow denmisɛnninw dutigi u bɛ bɔ u bɛ alakira wele u b'a fɔ ko ya rasulallah na i kana jigin anw fɛ yan fanga b'an na an b'i dɛmɛ ni fanga min ye an bɛ se ka baramini i ni fɛn cɛ fɛn min n'o b'i tɔɔrɔ n'u y'o fɔ a bɛ yɛlɛ a b'a fɔ o ma a ko n bɛ ɲaamɛ min kɔrɔ a y'a dabila a ko fa innaha ma'mura a ko ɲaamɛ ne yɛrɛ b'a kɔrɔ yamaru de dilen b'a ma ne tɛ ala ye yamaru min di ɲaamɛ ma ne t'a yɔrɔ dɔn
obani alache ako ay nyame da jurubla asro kira kelemme ka jurubla ma man nyame damne wa ma yuharrikuha ati sege ka Allah ma berete ka gushi waya nyame tanzuru yaminan wa shimala adunu me madina du gono aba nyeke ka kinfle aba nyeke ka numan fle adana fana na se malik ibn najjar annase ka dudala minge barakat ayibri ala babil masjid misrik dunda ayibri folo wa huwa yawma idin ababiri misri kere minka odo o kenai miri badu tamrin o kunye ntamaro gende de li sahalin wa suhailin yatibedden fla kumbe kelen to ko sahal kelen to ko suhail arafi ibn amr dawndo wa huma yatimani yatimedden flawdo nyame na ni biri oluka gende de ka ogen oludun yatimedden fla fi hijri asada bin zurarata kuma asad bin zurarata ukumbo de ka tanga kono u kalfalen kumbo de la kuma min nyame ibiri ma wakilla ko nyame biri chuwa mble ko ala kala biji ka ba koro kira maji nyame mi kanda aya kan ngulo koro talento awulla kira ba koro ay siramine abekata fana ni biri abi ayyub al ansari ka sudala kira jati ke adani biri ayi biro ka sodala pam awulla ala kira ka du daire ayi biri yoro folo minna asigina kana kani biri ayo akuyi biri yoro folo minna awulla ka babi ayyuba ka dala kani biri yoro folo la ayi biri et mami wa alqat jiranaha aya akam fense duguma aya ngono fense mami wa arzamat ay koro ke akoro lo ho ay koro ke minge ala kala jigina ka ba koro kira ikado ko hadal manzilu insha Allah ako nyame biri yoro minani ni anga duye ni ala sonama o rabbe abu ayyub al ansari o girna wonana ala kira ka kira ga foni ka bon nyame koro ko do aka sokono o do kira beninge zaid ibn harithata obe ala kira nafe nindo bani najjar ukadu duwo dube madine iba soro bani najjar dewnga dude kunye dunyuma unye odo kafsa da be olunu abdul muttalib kira moke o bena kawdo anas ibn malik ko alama jena kabama ako dommi nara kira do nan madina dafe adaa minha kullu shay'in fango fe madina kono abele jelen jayara wa sa'idati zawatul khuduri ala al ajajiri inda qudumihi yaqulna musominum be nu betili sedo nu be sangi koro abebora kayele bilu ni ko sanve ubitoka mumvo ka ala kira kumbe naye طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي كالو دنت لتناني دون وينير أونغا أبوانا أني ثنية الوداع يرچه أكوكا بركة دا علي وكرا واجبية أونغا نما سورلا ما مولي كتا الله تعالى ما مدينة مسونوية بركة على كرا كمبنين دي أنا سيكو أكوت ممي لما بركت الناقة على باب أيوب ممي يامنا نيبري أبي أيوب كالسدلة خرج جواري من بني النجار جو مسنون بورا بوتكنون بورا ندنوني بالدفوفية قلنا وبتوكا دونغلدا نحن جوار من بني النجار يا هبذا محمد من جاري awnye mbote nunye na bari na jari dawnya awnye ni fanyu manye de ni muhammad kara mami nsige nyoye onyana uye dunun de ka ala kira kumbeta sallallahu alaihi wasallam ala kira jiginet mame ni jidira manamina dugu jele abi ayuba ko ala kira mako basite ako bataki do letri do ba awmbule yanno asa anya la ja samba kele nyina letri ede toba ko gadima
u ye lettre nati a y'a sɔrɔ tuba o de ye lettre in sɛbɛn k'a bila alakira ɲɛ lettre nu sɛbɛnkun kun b'a la sɛbɛnkun ye jumɛn ye ale tuba fanga kun b'a la a wulila a ye ni da k'a bɛ taa alikaba ci a wulila n'a bɛ na ale bɛ taa alikaba ci a b'o fɔ don min a y'a sɔrɔ maa minnu bɛ alikaba la n'u bɛ baara kan k'a kɛ a bɛɛ ye kafiri o de a tun bɛ taa ci kafiriya baara min bɛ ka kɛ a ma dɔn so jɔlen bɛ ka don dɔ ma don kɔnɔ o don bɛ na foyi tɛ fɔ alikaba in kɔnɔ ni la ilaha illallah tɛ ala ka yɔrɔ ɲɛnama kafiri bɛ se k'i sago k'a la sani don min ala mago ka don a la nin don in ale natɔ a na se madinɛ a miiri jiginna k'a k'olu fana kɛlɛ ala ye bana bila a la bana in u ye fura bɛɛ kɛ bana la ka dɛsɛ don o don dɔ bɛ ka bɔ a la i n'a fɔ sidatɔ a tɛ kɛnɛya fiyewu a ye dɔgɔtɔrɔw wele tabibiw wele min ma n'i ka fura daga don a ye o bɛ dɔ fara a kan dɔ ye fura bɔ a ye o ma ɲɛ min kɔ o ko ko i dɔ ne ka aramulu da i ye o ye aramulu da k'a fɔ a ye bana min b'i la a tɛ kɛnɛya ko ŋaniya dɔ de b'i la f'i ko ŋaniya bila n'i m'o ŋaniya bila i tɛ kɛnɛya i bɛ sa o fɔra a yɛrɛ miiri y'a dɔn ko alikaba ciri min b'a kɔnɔ k'o don ko yɔrɔ bɛɛ nin fɔra ye min k'a fɔra ko ni ŋaniya min bɛ la dɔwɛrɛ tɛ alikaba in cili kɔ bi n ye ŋaniya siri n bɛ taa alikaba fɛrɛya bɔ ni darafini ye a ye madina cili to a kɛnɛyara a ye lettre sɛbɛn k'a tɔgɔ fɔ k'a fɔ nin lettre bɛ bɔ ale yɔrɔ ale ye karisa de ye karisa a ye alakira mɛn kibaruya mɛn sɛbɛnfɛnw na a fɔra a ye ko n'o ɲuman bɛna n'o ɲuman laban don a bolo yɔrɔ o ye maka ye a sigi yɔrɔ a bɛna bɛn madinɛ ma ko k'a fɔ alakira ye ale limaniyara n'a ye kan kitabu min na jigin a bolo a limaniyara n'o ye ale y'a ka manton fɔlɔfɔlɔw de ye n'a tile ni kira tile bɛnna k'a bɛ alakira dɛmɛ a ye nin fɔ ka bɛ taa da tugu k'a sɛbɛn a kɔ kan lillahi lamuru min qablu wa min ba'du a ko k'o ye ala ta ye kabini diɲɛ ma da wa k'o ye ala ta ye diɲɛ wulilen kɔ fo ka taa ban heyi a y'o sɛbɛn a kɔ kan o ye lettre tora sa a bɛ di madinɛka ni min sigira dugutigiya la a bɛ d'o ma n'o bɛ taa o danyana min bɛ fɔ o kɔ lettre in bɛ d'o ma annasabi ayuba lansari ma don min ala kɛra nana ka na a sɔrɔ o de bɛ dugutigiya la lettre in taara ka di ala kɛra ma sallallahu alaihi wa sallam cɛ ye lettre sɛbɛn cɛ sa don ani ala kɛra ci don san 1000 dafalen tile t'a ka tile t'a jɛ kilamu ninnu de ye kabakow ye alahu taala bolo tuma min ni jɔnmusow bɔra ka ala kɛra kunbɛn ni nin ye musomisɛnninw bɔra ka kɛra kunbɛn ni nin ye madinɛ kɔnɔ kɛra y'i kan d'u ma a ko a tuhibibunani a ko yala ne ko ka di aw ye wa qulna na'am ya rasulallah na'am ala kɛra i ko ka di anw ye ala ka kɛra ala kɛra y'i kan do a ko allahu ya'lamu anna qalbi yuhibbukum a ko ala fɛnɛ b'a dɔn ne dusukun bɛ aw madinɛkaw fɛ kɛra nin kɛ k'o jaabi tabari ko wa tafarraqa al-ghilman denmisɛnninw fara la wal khadam jɔnw fara la fi turqi bɔlɔn fɛ yunaduna denmisɛnw bɛ ka mankan ci bɔlɔn fɛ to ka wele da jaa muhammadun jaa rasulullah muhammadun nana ala ka kira nana muhammadun nana ala ka kira nana dugu fan bɛɛ nin de bɛ ka fɔ wa aqama sallallahu alaihi wa sallam ala kira sigira abi ayyuba lansari ka yɔrɔ la 7 ashhurin a ye kalo 7 kɛ o ka du kɔnɔ walamma arada bina al masjidi misiri fɔlɔfɔlɔ min dɔra kira fɛ sa n'o ye madinɛ misiri ye kala ala kira ko a ko ya bani najjar a b'a fɛ ka misiri in jɔ wagati a ko najjari denw saminuni bihaitikum a ko ne ka ɲaamɛ y'i biri gende min dala gende tamaro gende min dala a sinsanama kun don a ko a ka sinsan in a y'a sɔngɔ fɔ n ye nga wari se kaw ma qalu la natlubu thamanahu u ko kira ma anw t'a sɔngɔ ɲini illa ila allah an t'a ɲini fɛ dɛ an b'an ka sɔngɔ ɲini ala de fɛ fa aba dhalika ala kira ko ne fɛnɛ t'o minɛ ne mana aw ka dugukolo minɛ aw la sisan aw ma sɔn ka fɛn minɛ ne la diɲɛ b'a ka taali la don dɔ la dɔ b'a fɔ k'a bɛna misiri dɔ ka yɔrɔ la a b'a tigi la maa jagoya k'a ka yɔrɔ bɔsi a la ko bari ko ala kira yɛrɛ y'a dɔ kɛ k'a ma wari bɔ parce que diɲɛ fɛn o fɛn
ni donimba ma min te kodon nago ka ba nyefa be mo bla filila alakira sallallahu alaihi wasallam amma jannaye fiu ko ko yoro indama amma jannaye misli ibn do kenen min galete jennoye ko mine fuka warde fo wabtaaha ko baste ko min ni ko ite nya saningo amba ferima bi asharati dananira sadu mutukalita amba ferima wala alakira ko ako kadinye addaha min mali abi bakr ko sedna bakar ma ako mutukalita mbe ako kirama ako warcha memule yimo go be fembe na badima ako bon mutukalita ndia ay mutukalita na sedna bakar bolo ayo duma wakana qad kharaja min makkah bi malihi kullihi ودون sedna bakar bo maga ani alakira nyon fe aya sura aya ka wari beta ka beke boara kono furuko kono anabe nyon bolo aye misri songo aya ba ko warde la ko di alakira wa amara sallallahu alaihi wasallam wa rabbi alakira ya amar bi ittikhadi liban labini kum mauka birki gushi ayi ya marudi sabon ko birki gushi فاتخذ ويبرق قشي وبني المسجد ويمسرجو وسقف كمسر بري بالجريد من تمر بلو جلاي ويود داكان كابلينوي وجعلت عمده خشب النخل بيه من باكرو وكرا تمر جو ويود كابيوي وعمل فيه المسلمون السلام ويبارك مسرجو لله وكان صلى الله عليه وسلم ألا كلا يركن كيرا ينقل معهم اللبن أيربت بركي دنون نفع kira yɛrɛ bɛ biriki donu nɔfɛ o de kosɔn ko n'u ye misiri baara fɔ n'u ye kaburu baara fɔ kana fɔ i ye cɛkɔrɔba ye dɛ walima n ye waritigi k'i sigi ka n'o kɛ dɛ far'u kan misiri min bɛ ka baara a bɛ baara masa min ye o ye Alahu Taala ye ala ka kɔrɔ n'i ye i mana kɔrɔ ala ka kɔrɔ n'i ye hali k'a dan ji dɔ soli ka di baarakɛlaw ma minnu bɛ baara la k'i sigi fiɲɛ kɛrɛfɛ ni mina jima jifilen de ka dɔ soli n'i se ka wuli ka taama o d'u ma woro o bɛna woro min d'u ma e k'i sigi woro fɛrɛ na dɔrɔn ka d'u ma o woro min fɛnɛ bɛ di kana fɛn ta ka bili kun ka taa n'a ye dɛ kira ye u dɛmɛ misiri jɔli la a yɛrɛ bɛ to k'a fɔ a ye nin dɔnkilisen Abdullahi bin Rawaha de ye dɔnkili nati a kira bɛ to k'o fɔ a ko hadal himalu la himalu khaybar هذا أبر ربنا وأطهر اللهم إن الأجر أجر الآخرة فرهم الأنصار والمهاجرة أكون دي الدنيا دنيا مني ما باتا أكون دي الدنيا خيبر الدنيا سنندوني ورد الدنيا برجت لي الله تعالى ورد الدنيا أكو نية بارا مني أما بجناي بارا مني أما ياسني ويوي ما كبارك مثل الله أكو yamma ne be sara nyini fe wala hara sarai ala mba nyini fe lansaru ni muhajirina igu lahine wiye alkaaba ala kira kam misri waju'ilat qiblatul masjid lilquds wiye akoronye shi kata baitul muqaddas ma waju'ila lahu thalathatu abwab wiye bonda sabakungala babun fi muakharihi kelembe lebiyanfa وباب يقال له باب الرحمة بونا دو بيكما فانكو هنا بونا والباب الذي يدخل منه أني بونا منو بدوافه طوله مما يلي القبلة مصري يرجع كاتا أكوريان فانا كتابلا لابانا نونو يكمه أجنيا كنيوي ويا كونو جنيا ويك متر بدوري وفي الجانبين كرفلا فنفه kata numayan fam kata kinna kata numayan fam fe mithlu dhalika fina kunyen non ya kame metri biduru waj'ila asasuhu qariban min thalathati adru'in asupasma uyodo non ya sabaka non ya saba wa bana buyutan ila jambihi bil labni wa saqafaha bi juz'in nakhli wal jaridi ويسوجو الكا مسري كرفه abbe jolemeni biriki de bogo biriki jolemeno de faratala sango ta siman biriki ma ayeso numbili nin ntamaro jukurunye ani ntamaro bolo jalan falamma faraga min albina'i mamna yasujo natlara bana li aisha fi albayt alladhi yalihi shari'an ila almasjid amma aisha kaso kabo sola kana misilla ay bolondo bla mogo be do kono kana misilla
وجعل سودة بنت زمعة في البيت الآخر. سودة أيوكا سوتكولا الذي يليه من دالما أما عائشة كسوكا. ثم تحول عليه السلام ثم من سو جورا مصري جورا كبان كسو نونجو مسوكا سوجو كبان على كلا بورا من دار أبي أيوب أبورا أبي أيوب كدوكنو إلى مساكنه كتا يرس يورما التي سيرم بناها أيري مندو أيري تولا. وكان قد أرسل زيد بن حارثة ياسرو أي زيد بن حارثة تشي أني أبا رافعي وياك جونغي فقدم ولفلنا أني فاطمة أم كلثوم أني سودة بنت الزمعة أن أسامة بن زيد أن أم أيمنة عبد الله بن أبي بكر وبورو نفع النافع كولوي وفرنا النافع سيدنا بغر كولبي كنوسر المدينة. وكان صلى الله عليه وسلم على كرا عليكم كيرا يخطب يوم الجمعة جمعة دون أبي خطبة كلام خطبة مكلا إلى جزع في المسجد يذكرون دكون دالم مسري كونو أكمي إجوكا كخطبة كلام. فقال دون لا يكندو صحابه ما كو إن القيامة قد شق علي أكو جولي ديغران نسزا فصنع له المنبر وهي منبر لا يصاحبي سجي منك. وستأتي قصة حنين الجذع إن شاء الله في مقصد المعجزات. أمنا من نكرا بورا يركرين قدومي وهي منبر من لا نايس جوكا أسجروكا يركرون تو يركرون كشرا كرا بكتبا كلا يركرون كشرا سابا فهم مسلم بيتلو يركرون كشكانا كلا جينا كبو منبركا كان يركرون تا كادادي سلا أبولو بكا كام أسالو سالو ها kisa to min bo kaba yaro amino nyefiye nyefe ni Allah ta'ala sonama amba fa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنا كفولينا كهنا أنا